de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma biye me kalo tile 24 san 2022 aw mun b'a filɛ sanga na ka wagati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli mina kunnafoni mina b'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma ni y'o wato sili ayo bismillah kunnafoni daminɛ la an ka jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka bugunatigɛ sɛbɛnkura ye ko o kɔni bɛna bila sen kan nka o ma don kelen kɔni ni ka o fɔ a la bugunatigɛ sɛbɛn min yɛrɛ sa ni ale bɛna an ka bugunatigɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ni ka o nɔ labila carte ni na a bɛna kɛ sababu ye fana ka se k'a kɛ walasa an ka se ka kalafili ni ka o kɛ ni bugunatigɛ sɛbɛnkura ye bugunatigɛ sɛbɛnkura min yɛrɛ sa ni ale kɔni kuntagala bɛ t'i jɔ fo san 5 o bɔɲɔnko la a kɔni bɛna dilan cakɛyɔrɔ min fɛ sa o de ye alimanw ka cakɛyɔrɔba dɔ ye an bɛ taa masinakaw olu fɛ no ni wagati na u ka dugulamaw kɔni jɔrɔlen no kosɛbɛ ka sababu kɛ tajiko ye u ka bolimafɛn caman de bɛ yen no minnu ni olu jɔrɔlen no bolimafɛn sen 2 ka taa se a sen 4 olu ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye sa olu kɔni fana jɔrɔlen no ka sababu kɛ samiya donda in na u kan ka danniw ni ka olu daminɛ nka n'a fɔra ko tajiko gɛlɛya kɔni bɛ yen no o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye olu ma sefa wari miliyɔn 16 na kunkanfɛn o de kɔni donna kajolo n'a lamini bolimafɛn na min ni a bɛ banabagatɔw ta teliya la ni ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso olu la walasa ka se ka u ka banaya ni ka fura sɔrɔ ale la joona kunnafoniya in kɔni dira dɔgɔkun laban in o la kajolokaw olu fɛ ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye sa ka se ka banabagatɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ ni bana gɛlɛyara k'u ta ka taa n'u ye dugu kɔfɛ walasa ka se ka furakɛli telima ni ka o lase olu ma fɛn min ye walasa ka se ka fintigilakaw ni dugulamaw ni ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na sa Victoire Guluwara de Fama ni o opération Kuraisa ale kɔni baaraw kolomo karila kunu kitakaw olu fɛ no a kɛra tilelafana to duna wagati min na sa ni kɔni laɲini fɛn min ye o de ye ka se ka dugulamaw ni an ka fintigilakaw u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa bɛn ale ni kelenya o bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na sedaw ma olu kun kan ka sigini kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ mɛ kalo tile 21 tɛmɛnen na sigini kɛrɛnkɛrɛn min yɛrɛ ni a bɔra dɔgɔkɔrɔ ni mama se ka o kun dɔn nka yira ko kura ka fɔ k'u bɛna sigini kɛrɛnkɛrɛn ni ka o kɛ juin kalo tile 4 nata in na ni fɛn kanu ma o bɔ a dɔgɔkɔrɔ sigini kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni bɛna boli Laginɛkaw ka jamana ka taa se Burkina Faso ale ni anw ka jamana u bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ o kan mɛ kalo tile 24 san 2021 kana se bi mɛ kalo tile 24 san 2022 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kɔni ye san 1 ni ka o sɔrɔ fanga la jamana ɲɛma min yɛrɛ ni ale kɔni ye dansigi bandaw ka fanga an'a ka minisiri ɲɛma ka fanga la ni o ye Moktar Wani ye san 1 kɔnɔna la maliyɛnw ka fɔ la k'a tɛ se ka fɔ ko a kɔni bɛɛ ɲɛna an ka jamana ɲɛma ale bolo ko nka a kɔni ye a seko ni ka o kɛ ko
kola ale be buguni sigidala adulamaw kɔni ye jibondo ni ka o sɔrɔ jibondo min ni a dira anw ka jamana ɲɛma ale fɛ a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ni baara in bɛɛ bɛ ale ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la kola dugutigiw ka taga se a mɛru fo ka taa se a ladilibaw ma sɔrɔ bosonbaw ka taga se u ka dugu ma ba caman olu ma olu kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ma ka sababuya kɛ ni jibondo in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka lafiya do kola n'a dugulamaw olu ye. Tile kɔnɔntɔn baarabila o la tajifeerelaw olu ka yɔrɔ la sa tajifeerela minnu ko don ni o de ye Total tajifeerelaw Oryx tajifeerelaw ka taa se Ola Energy ni Shell tajifeerelaw olu ma kabini avril kalo tile 6 san 2022 in kɔnɔna la sa ni tajifeerela ninnu kɔni bɛ baarabila la ka sababuya kɛ u kɔni ka musakako o gɛlɛyalen don a kɔnɔna la sa u ni u ka maaw kɔni ma bɛn sigi ka fɔ la fɛn min ye UNTM ka taga CCNPM maaw ma sigi ka fɔ o ma bɛn o kɔnɔna la o de la sa u y'a yira ka fɔ ni o y'u ka syndicat ɲɛma ye sa n'o Total ta ye o ka fɔ la sa ko baarabila in kɔni tun bɛna kɛ badabada ye lɛrɛ 121 kɔfɛ sa ko nka ko n'i y'a ye u ye baarabila in kɔni ni ka ale ɲɔngiri a sababu bɔra an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ forobaca koɲɛw ma ni o ye Madame Jawara Awa Paul Jalo ye ale de ye nin ko in kɔni bɛɛ ta ni ka a da kun a ka fɔ la sa ko a kɔni ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o bila ka taa nin cakɛyɔrɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaso la walasa gɛlɛya min bɛ u kan u bɛ se ka bɔ o la teliya la. Kalanso belebele min be an ka jamana kɔnɔna la a tali san 2021 kana se san 2022 kɔnɔna ma n'an ko faculté de droit public kunu sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 8 tɛmɛnen ni sanga 30 wagati bɛna sa u kɔni ka lakɔliden ɲɛmasigi u kɔni tun bɛ yen nɔ n'an ko ma ko ayɛmu a kɔnɔna la sa marifacikan kɔni o bɔra u ka kalanso ye o kɔnɔna la marifacikan min yɛrɛ ni a kɛra sababu ye ka kalanden caman ni ka ulu jogi kalanden dɔw ka fɔ la sa ko ni y'a ye kɔni ko ni marifaci in kɔni bɔra ni maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko foyi tɛ ko jɔyɔrɔ ɲini de don. Koro sigibaw olu kɔni nana ka na u ka dɛmɛ ni ka u ta ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga marabagaw olu ma u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka laɲini fɛn min ye o de ye ka se ka basigi k'o lana an ka jamana ale kɔnɔna la an ka gouvernement ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye a kɔni ye nin maa ninnu ni ka u bisimila u y'u ka laɲini fana ni ka o kɛ u ka fɔ la ko sira kɔni tɛ Koro ale ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana marabagaw k'a lajɛ ka se ka sira kɛ Koro ani Douentza ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye maa ninnu ni ka u fo u ka danaya la k'a ta ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga marabagaw olu ka yɔrɔ la a ka fɔla ko kura tuguni sa ko n'i y'a ye ko cɛmancɛ fanga kɔni a bɛ ka san sɔrɔ halisa ko jamanadenw olu ka danaya de don a kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ ma. Fintigilakaw kɔni bɛ ka san sɔrɔ sanga a n'a ka wagati karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kan opération Maliko ka taa se opération kɛlɛtigi ma nka o kaw fɛ yen nɔ u kɔni ye wele bila karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaba dɔw olu ma n'o ye Asan Di Abdu Mokhtar o ye Asan Abdu Mokhtar min yɛrɛ ni ale sen yɛra an ka fintigilakaw caman ka fagali o la o kɔnɔna la sa u ye sigana ta ni ka Mohamed Agmuha ale sɛgɛrɛ u ye ale minɛ ka taa n'a ye ani tuguni Adam Aga Ayinaha u y'ale fana minɛ ni maa ninnu kɔni kɛlɛkɛminan jugumanba de tun bɛ u bolo ka tila tuguni u ye sɛfɛwari miliyɔn 2 n'a kunkanfɛn ni ka o de minɛ u la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la n'an taara yen an b'an kunda u ka dugu dɔ kan n'an ko ma ko Grand Bassam ale kɔni kɔnɔna la sa denmisɛn maa 10 juma tɛmɛnen mais kalo tile 20 san 2022 u kɔni taara k'u bɛ taa u fari ni ka o de suma u ka kɔgɔji o la sa ni denmisɛn ninnu kɔni taara waati min na u danna kɔgɔji dayanfan o de la a taalen ɲɛfɛ sa u kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ fo kɔgɔji cɛmancɛ la a kɛra sababu ye ni denmisɛn 10 bɛɛ lajɛlen tora kɔgɔji o la nka kɔgɔji kɔni sera ka denmisɛn kelen ni ka ale de su labɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. An taa Afghanistan n'an taara Afghanistan a musolaka minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɔ u ka jabaraniso la n'u bɛ kunnafoniya ka o di sa a yɛrɛ olu la k'a fɔ ko n'u bɛ kunnafoniya di k'u ka u ɲɛdaw ni ka olu datugu ka sɔrɔ ka bɔ ka kunnafoniyaw ni ka olu di kari don mais kalo tile 22 muso o muso ni olu kɔni bɛ bɔ ka kunnafoniya di u kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u ɲɛ datugu ka sɔrɔ ka bɔ jabaraniso o la.
mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw la ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa an ka cɛmancɛ fanga marabagaw ye halisa k'ala ka jamana ye ala ka ta fanga ala ka o d'u ma san kelen min n'u y'a kɛ fanga la fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲa maa bolo wa fɛn bɛɛ fana se yen nɔ k'a bɛ se ka tiɲɛ mɔgɔw bolo an bɛ dugawu de k'u ye halisa ala ka fanga ye ala ka tɛmɛ ko ɲuman d'u ma jamana ye halisa ala ka basigi ala ka o lana a kɔnɔna la tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye sanga a n'a ka wagati an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin tunga lafiya n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn sini inshallah